Allo Hamadi. Ayo mi heɓi kalisi o jaati. Moto o narta yam joni. Mina ta moto ni yɛrɛ de ɲini sisan wari ni nana o. A nana mina ta n b'a kɛ Jakarta de Jakarta. Ayo. Mi heɓa mo so Allah jaɓi hande luppata be wallahi. Eh secrétaire. Ah. Fulakɛ. Ah secrétaire ça va? Kɔri baasi tɛ? Baasi foyi tɛ. I b'a kan? An ba. Aba. Ne balima dɔ ye wari ci ne ma quoi ko n ka moto ɲini. Moto? A bɛnna sen ma an bɛ ka nin yɛrɛ feere. Ah. Awɔ. Wa Jakarta yɛrɛ koyi? Awɔ a bɛ ka nin feere. Eh secrétaire i bɛ nin feere joli? Bon komi e don an b'a d'i ma 45 000. Eh secrétaire secrétaire o ka ca sa dɔɔni bɔ a la. O ka ca. Dɔ bɔ a la dɔ bɔ a la. Ka dɔ bɔ a la. Bon donc an b'a d'i ma 43 000. Eh secrétaire o fana ka ca dɔɔni bɔ a la tuguni dɔɔni bɔ a la. Dɔɔni bɔ a la. Bon fulakɛ an b'a d'i ma 40 000 soit e yɛrɛ bɛ se min na e k'o fɔ. Ɔhɔn secrétaire n bɛ se 2000. Jumɛn? N bɛ se 2000 ou na 2000 quoi. 2000. N b'a san o la komi Jakarta de. Secrétaire yɛlɛ a la yɛlɛ a la yɛlɛ a la. Secrétaire secrétaire n bɛ se 2000 de la. Secrétaire secrétaire n bɛ se 2000 de. Eh layi. Eh a bɛna fɔ ne ye dimi sɔɔri tiɲɛni nin na. Ah o de ka ɲi a ma o. Wallahi ne fulakɛ nin ne y'a dan yɛrɛ yɛrɛ de. N ye dimi don a la. Wallahi. Fulakɛ. Moto ko tiɲɛna nin bɛɛ la wa. Hey fulakɛ. Eh cogo di? Pape Soni. Kan jumɛn b'i la? Baasi kɔni t'i la wa? Baasi t'i ni kun na dɛ. I bɛ kelen kuma la dɛ mun kɛra? Eh e ni denmisɛnnin dɔw de bɛnna quoi u b'u k'u ka moto feere. Ne k'u ka feere ne ma quoi komi n bɛ moto ɲini Jakarta. Jakarta? I bɛ fɛ ka Jakarta de san? Awɔ kɛ. Ah ok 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 ok. Jakarta ka ɲi dɛ walayi. Ale kɔni ka ɲi a tɛ consommer. Ɔhɔn ale ka ɲi kosɛbɛ. Ale de ka di ne ye. Awɔ awɔ. Mais an ma bɛn la wa? An ma bɛn yɛrɛ de u y'a da caya ne ma o. Ko joli? U ko ko 45 000. Ah o dun ma ca han? Ayi. Kura wa kɔrɔlen? Eh kɔrɔlen de. Ah mais 45 000 o ka ɲi an bɛ nin 40 000 yɛrɛ ka ɲi o ka ɲi. Ayi ayi Pape Soni o ma ɲi. Ne y'a f'u ma n k'u ka to 2000 la n b'a san 2000. Ko joli? 2000 kɛ. Eh 2000? U taara wa? U taara ne y'a fɔ 2000 dɔrɔn hali u tiɲɛni ni yɛrɛ ma ne lamɛn tuguni a taara quoi. Eh fɛn de don secrétaire. A taara u ma foyi k'e la? U ma foyi k'i la? U ma foyi kɛ ne la. Wallahi fulakɛ ye mɔgɔ kɛ dangaden de quoi wallahi bilayi. Eh moto ko dun 2000? Eh Pape Soni. Wallahi ninnu dimi don e la ni ne kun ne kun b'i ba den fara de. Eh Pape Soni. Wallahi ne kun ne kun b'i ba den fara wallahi o tɛ 2000 minɛ mɔgɔ kuntan ye. Olu de fɔlɔ ye dimi don ne la. O bɛɛ b'i maa ye. Olu de fɔlɔ ye dimi don ne la. K'a fɔ ne ma ko Jakarta kɔrɔlen 45 000. Ah bon? Ne kɔni y'a jɛ dɛ. Wallahi ne fulakɛ nin ne y'a dan yɛrɛ yɛrɛ de. Ne 45 000.